Cɛni wale min kɔ ba ale yɛrɛ tɛ sigi la k'a bɔnɔ Dawuda koyi. Alama. Mɛ e wale tɛrɛ min. An ce. Nse n ce i ka kɛnɛ. E wale tɛrɛ min. Ne ya. E kɔni ye wo ye e san san ko wale tɛrɛ n terikɛ fɛ i t'a to i terikɛ n'i don i na bɔ i yɛrɛ la yan sɔn sa. Ne t'a fɛ e yɛrɛ jan t'an ka du kɛcogo la ne t'a fɛ n teri don i ka si. Ne fɛnɛ tɛ fɛ ne fɛnɛ ɲɛ kɛ fɛn wa i ma sɔn o man di n ye. Ni e b'a dɔn ni maakɔrɔba ni ne teri nana maakɔrɔba. O to ta o bila yen o kuma bila yen o ɲɔngiri ye cɛnin wale min. Jɔ ne ko. I tɔ kelen de. Loma kɔnɔ ko tɛ. I kori waa ɲini ka na ja. O ka di. O bɔlen karamɔgɔkɛ fɛ yen karamɔgɔkɛ na fɛn min ja a bɛ na ala kunbɛn tɛ n bolo n'ala sɔnna ma. I yɛlɛntɔ la a sanfɛ kuma bɛɛ a y'i la misɛnyali min kɛra o bannen pewu kana jɔrɔ o la tugun. Maa ne n'o fɔ. Ne lalen somakɛ nin na dɛ. Maa ne n'o fɔ koyi. Nin tɛ fila fɔla mɔgɔ ye. Ko mɔgɔ ba de y'i ba ye i ba sinamuso kɔlɔlɔ de. Pewu. Waa ɲini ka na a tɛ. Ala e nin don. Waa ɲini ka na. E ka nin d'a ma cogo di. O to ma sa n k'a kɛ fɛn dɔ la k'a d'a ma. Waa ɲini an ka ma an ka ma an ka ma. Waa kɔnɔ ban. Awɔ n bɛ taa nɔfɛ sisan sisan. I y'a mɛn. N bɛna sisan. A ma lɔn fɔlɔ walahi loma kɔnɔ n yɛrɛ le tɛ fɛ k'a ye ɲɛ la fo n k'a suɲa fila ci ka bɔ a kun a cɛnin ko lɔn kojugu a ko kalama. Loma kɔnɔ taa ni dɔ nin na Dawuda ta dɛ hali ala a boli ni tɛ kelen ye hɛ a bannen de. Dawuda taa ni loma kɔnɔ taa. Allo owe karamɔgɔ cɔ i n'a fɔ ɲama ɲɛ k'a kɛ ten e na taa fɔ ko n k'a bɛɛ fira rɔ. Allah loma kɔnɔ. K'an ni wula de wa. E bɛ yan. Ouais Dawuda. Ça va ko ka ɲi. Ko ka ɲi. Kɔri baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. E kelen sigilen don. Dawuda. Dawuda tɛ nin. Awɔ Dawuda de don. Dawuda de don. Kibaruya jumɛn bɛ yen. Kibaruya juguman tɛ yen. Ma de ko ko n ka n'i nɔfɛ quoi ko n ka n'i wele. Jɔn. Ma. Ma. Awɔ. A yɛrɛ nalen ka bɔ dugu la a y'an sama o ko i ka teliya ko ka taa kɔ. Ok n y'a mɛn. Awɔ. Problème t'a la. Awɔ. Ko n bɛna sisan. Awɔ n y'a mɛn. I y'a mɛn. Awɔ kana mɛn dɛ. Ayi n bɛna sisan sisan. Awɔ. Awɔ. Aa ne kɔrɔkɛ. Cɛ. Est-ce que nin ka di? Dawuda kana ne wele tan ka kuma ɲɛnama fɔ k'an fo ka tila k'a fɔ n ma ko n kɔrɔkɛ. Ayi ne ma d'a la mais n'a kɛra fana a bɛ diya n ye parce que ne ka hakilina ye nin de ye. A kun ka di ne ye a ka kɛ cogo min na Dawuda bɛ k'o sira ta. N'a fɔra ko an fila dɔrɔn de b'an fa bolo an fila dɔrɔn de b'an ba bolo. Han k'an tɛ bɛn a la tiɲɛ yɛrɛ la nin ye ala tanu ye. E ma hali ni ne y'i lajɛ fɛn min ye problème ye e k'i den bila ka na ne wele problème foyi t'a la n bɛ taa lamɛn k'an wele kun fɔ n ye n'a kɔni kɛra bɛn ye a bɛ diya n ye parce que ne ka laɲini ye o de ye an bɛɛ ka bɛn baw ka bɛn denw ka bɛn o la du bɛ jɛ. Allo. Ɔhɔn ɔn karamɔgɔ. Jɔ i n'a fɔ ɲama n'a kɛ ten. Awe. Ɔ e m'a fɔ k'a k'a bɛɛ k'a la. Ɔhɔn a kɛla la a tɛ nin an bolo yan. Jɔ wele. Ɔhɔn e ne lalila san lalila. Walahi lalila. A wele wele la. Mana nɔnɔ bila ne ɲɛ koyi. Awɔ a wele wele la. Ayiwa ma. Nɔnɔ ko nin jaabi. Wolo a ko a bɛna san. Ya Ala. Awe. E ne lalila san. Ɔhɔn. A k'a bɛɛ min ɲɔgɔn fɛ. N'Ala sɔnna. N'o tɛ a mana yɛlɛ n ta cɛnin kan. Ee nɔnɔ ko nin jalen ne ye koyi ma. Cɛ cɛ e mun kɛ nin? E Dawuda. E Dawuda. E Dawuda i na ne malo. Allahu akbar e Dawuda. Mun ne bila ni min na e Dawuda. Ma ne kɔnɔ. E Ala e Ala bolo kelen kala ye e Ala e Dawuda e Dawuda. Ma ne kɔnɔ. Dawuda. Ma ne kɔnɔ. E Ala ne bolo kelen kala ye. E ne bolo kelen kala ye. Ne nogo. Ma ne kɔnɔ. Ne lo amina ne ma di ma i ta tɛ a mi ku e Dawuda e mana ne malo bi e Ala e jama e na e Dawuda Dawuda e na ne malo bi Dawuda e Ala ne kɔnɔ ne kɔnɔ ne nogo. E y'a telefɔni ta i ka luma kɔnɔ wele. Mɔgɔninfin kan ka lɔn k'i bɛ se ko la k'i tɔ to. E Kunba ne ne la mɔgɔ juguya f'i la subagaya fɔ i tuba la a tɛ nin. Ala bila ka subagamuso bila. Ala de i la suta. Walahi i la suta i n'a dabɔ min kama o nin. I n'a dabɔ min kama o nin. I n'a denni kelen faga. Luma kɔnɔ wele luma kɔnɔ tɛ sigi. I n'a denni kelen faga i la suta walahi i la suta. Luma kɔnɔ wele sa. Ka jura kɛ n den kun. I na mun fɛn d'a ma. I na mun fɛn d'a ma. I na mun fɛn di n den ma. Ala den. Walahi kuma ni sira ka masa. Walahi ni koya di Ala ma. Jide jide ji. Ni koya kalifa masaba la se tɛ ne ye setigi Ala le. A fɔ Dawuda ko laban kɛlen cogo in de tan. E gogo gogo koyi. A fɔ adamaden bɛ juguya ka juguya fo ka tila ka juguya i yɛrɛ bakun. I mana Dawuda lajɛ i t'a dɔn fɛn fɛn na Dawuda sɔrɔ. O koba kalawolo n taara sɔrɔ don min na ka taa sɔrɔ a n'a den lalen maɲumanko kasi la. Ko den na fɛn dɔ dun ko kɔnɔ k'a kɔnɔ bɛ k'a dimi. O n'a ta o ta gogo kɛlen k'o k'o fana don ta k'o la ne kun. Ne kɔni na n ka ko in di Ala de ma. Ne y'a sɔrɔ don kelen tile kelen ne delila ka miiri kojugu de k'a ta ka ɲɛsin gogo den Dawuda ma. Walahi Ala Ala k'a segin ne ka lomakɔnɔ ma. Mais n'o kɛlen ma kɛ Ala e de ɲɛ bɛ ne kuma dusukun na. Ne tile kelen ne ma ŋaniya ɲumanya ta ni lomakɔnɔ kelen ni ko n m'a filanan ta ka da Dawuda kan n'o sen jɛlen o bolo jɛlen hali bi Ala i ka tiɲɛ bange Dawuda ni lomakɔnɔ cɛ i ka gogo ɲɛda tiɲɛ ko n'a y'a sɔrɔ n'a kɛra ka juguman k'a den na dɛ n'o kɔni kelen ma kɛ a bɛ ka nkalon nkalon da ne la Ala i ka nkalon ninnu bɛɛ lajɛlen tiɲɛtigiya gogo yɛrɛbakun kan. Anola. Kuma. Han. E dun ɲɛda in bɛ cogo di tan? Baasi t'i la kɔni? Ee sigilan tɛ k'i sigi. E nana. Mun bɛ la bi Kunba? Ee ko mɛ la e bɛ se ka fɔ k'e t'o kalama. I jɔrɔ kunbɛ. Ne yɛrɛ bɔ tun bɛ kɔlɔnda la sisan. Ne bɔtɔ de filɛ kɔlɔnda la. E n ko n'o kɔnɔna fili 12 n bɛ fɛ ka na taa kuma in de ta zun kɔrɔ. Ne ye kabako kuma mɛn kɔlɔnda in na bi. Ko fa de don ne don Dawuda la. Ko Dawuda ta ka ko kɛ ta yɛrɛ dɔn tuguni. Ee nin ye ne kamana gan dɛ. Ee nin ye ne kamana gan dɛ. Ni nin kɛra tiɲɛ ye nin ma nɔgɔn dɛ. Nana n ti ka bɔ ni n den ye dɛ. Mais i y'a mɛn cogo cogo de Dawuda ka jugu n'o de ye. Han han a b'o kun bɔ dɛ tɛgɛrɛ fɔ kɔni e nana n kamana gale bi kuma ne yɛrɛ dabali banna ne ni kuma sigilen ni kalanni fila de kun kɔrɔ n'olu ma kɔnɔ Dawuda de n'a fɔra ko suko ni dugusɛjɛ cɛ Dawuda kɛra n cogo de la n bɔlen n ka yalayɔrɔ la ne ka bɔ safo seli yɔrɔ an mɛnni baro la misiri da la n nalen ne nana sɔrɔ la gogo ɲɛwale kulela Dawuda kunna nana bolo kɔni kuru kelen ne yɛrɛ bɛ bɛn dugu ma nka o ko kun cɛlen tuguni gogo fɛ k'o la ne kun subhanallah ko ne le nɔ o de e mɔgɔ min bɛ ka bɔ i ka misiri taga la o ka n'a sɔrɔ den kirikiralen don ko b'e kɔ gogo kan tɛ n kɔ dɛ nka ala ala le ne ni ko waa kiti tigɛbaga di e mɛ nana an ne ma ala wele o la sa ala tɛ ji tɔlɔ nɔnɔ la f'a kun ka kɛ tan de e b'a fɛ ka mun fɔ e b'a fɛ ka mun fɔ kɔlɔnjugu yiri o de bɛ kara a yɛrɛ kɔnɔ kɔlɔnjugu yiri bɛ kara yɛrɛ kɔnɔ o tuma na gogo bɛ se ka juguya ka tila ka bila a yɛrɛ den na wa Allahu akbar kan'o kuma sugu fɔ sa kan'o fɔ e kuma mɔ kuma e ɲɛ tɛ ko la wa kɔlɔnjugu yiri bɛ kara a yɛrɛ kɔnɔ kɛ e ye kɔlɔkɔlɔ sɛgɛn kɛ nin den ninnu ka ko la e ka ɲumanya dɔn na wa e ma Dawuda den kɛ i b'a fɔ k'i yɛrɛ ta ne den ni fila Dawuda tɛ e yɛrɛ woloden ka tɛmɛ hali lomakɔnɔ kan ne ma deli a dɔnna e ye wa fɔlɔ o y'a to k'u ma jɛn'a kɛ la diɲɛlatigɛ in kɔnɔ yan i ka muɲu n'i ka sabali ala filɛ ka e o de sara k'i ye nin ye tan o a yɛrɛ de ŋaniya binna a yɛrɛ kan ee ni tiɲɛ nana a bɛ fɔ dɛ ni tiɲɛ nana a bɛ fɔ de nana ala tun ka a yɛrɛ de ŋaniya binna a yɛrɛ kan o Nana. e b'o hami k'o jɔrɔ mun na e y'i se kɛ koyi i y'i se kɛ lamɛn sa e ka nin ɲumanya kojugu ninnu dɛ o de bɛ k'e fɛnɛ mako sa tan nana ala tun ka kiti gɛrɛ tigɛ ne ni gogo cɛ e mɛ a tun kan k'a bɛn mɛlɛkɛnin kan e b'a dɔn ala y'a kɛ kun min na wa ala bɛ ko kɛ gansan wa ala tun man ka fosi bɔ Dawuda la ka o y'i ka ɲumanya sira ala k'i to i ka ɲumanya siraw kan mɛ ala tɛ ko fana kɛ gansan de i b'o de fana bila i kunna dɛ ala den cɛman t'e bolo a tɛ gogo bolo munna a m'a k'e ta la a y'a kɛ gogo ta la a y'a kɛ gogo ta la kun min na e b'o dɔn ala bolo bon gogo nɔ tɛ a ŋaniya de don gogo nɔ tɛ ne b'o de f'i ɲɛna toujours n ko kɔlɔnjugu yiri a bɛ kara a yɛrɛ de kɔnɔ.